Bi araba ye marsi kalo tile mugan ale ni duuru san ba fila ani mugan ale ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tamtam TV jabaranin kan bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ko da aw kulo ka o la kumaba dɔw filɛ sirabakan sariya la batobaliya ko o kɛmɛ sababu ye o bɛ maa fila de bɔnɛ ani na n'i y'a ta k'a jateminɛ tile kɔnɔna na walasa ka dansigi kɛ o waleya in na an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kuraw ni ka olu ta an bɛna an da dɔn min kɔnɔ kumaw na ni ka o walawala k'o da aw kulo kan o kɔfɛ an bɛna an da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛla fanga ale kɔnɔna na baara minnu ni olu nun don bɛɛ ni o la belebele dɔw bɛ kɛ an ka sirabakan gudɔrɔnw ye olu dilanni ye an bɛna an da don o la ko o kun ka kuma walawala k'o da aw kulo kan min bɛ tali kɛ Bamakɔ ale ni Kulukoro gudɔrɔn o la o bɔlen kɔfɛ ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛna an da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye cakɛdaw o ko baara minnu ni olu bilalen don sen ka jɛnsiriki naani jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko o ma ko Forum International de l'Entrepreneuriat an bɛna o fɛnɛ kun kan kuma walawala k'o da aw kulo kan nun de bɛ an bolo kɔrɔ bi aw ye aw dan kasi sirabakan kasara ɲɛsiranya ka o ta ka o kɛ koto ɲɔgɔn tala ye an b'a fɔ ko o de tara ka o kɛ an ka kumakun ye min kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen don ka o bila koto ɲɔgɔn tala ma sirabakan na ni an ko o ma ko la courtoisie sur la route o baaraw nun donna tarata don ni ye a ta ko 16 na o kɛnɛ o sigilen ye ka kɛ ni fɛn min kɔni ye baaraw ye minnu tara ka o kɛ ni o kɛra sababu ye ka jaabi di an ma mun b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye san fila laban ye ale kɔnɔna na maa ba fila ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de nin tora sirabakan kasara la ka sababuya kɛ sirabakan sariyaw olu la batobaliyaw olu ye ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnbɛn sirabakan ko ma ni o ye madame Danbele Madina Sisoko ye ale kɔni ye baara ta ni ka o bila sen kan min bɛ tali kɛ an ka fɛn min kɔni ye danbew la kɔlɔsibaw ni olu bɛ tali kɛ an ka dugutigilakaw ale ni fɛn min kɔni ye an ka dinɛ la kɔlɔsilibaw ye ka olu ɲin don ni baara kofɔlen ye olu la an ka jɛ ni ka ɲamada tarata don n'o bɛna marisi kalo tile 24 ma san 2026 o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ fɔ min ma ko journée nationale de la courtoisie sur la route n'o de ye an ka ɲɔgɔn makoto ka sira di ɲɔgɔn ma ka ɲɛ ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ an ka ɲɔgɔn dalajɛ soba min bɛ yen n'a bɛ ASECNA ale tɔgɔ ale kɔni ye kalanbolo kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn min n'a bɛ kɛ lakana ma sira olu sanfɛ i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ a kun ɲɛ minɛlen bɛ maa min fɛ o de ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ taa ni ka sigi ani an ka sirabakow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma madame Danbele Madina Sisoko fo ka taa bila min bɛ tali kɛ an ka jamanaden Nanama Sumalo an ka dugutigilakaw ale ni an ka diinɛ tigilamɔgɔw fo ka taa bila an ka marabolo olu kɔni ka lasigiden minnu tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ni kɔni ye wulikajɔ kɛ min b'a to sirabakan kasara an na kisi o ma cogoya min na akɛda min bɛ n'a bɛ wele ko l'agence nationale de la sécurité routière a dalasuru o ye ANASER ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ gɛlɛya min ni o binna sira kan kabini san 2023 kana bila san 2025 na kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa 23,547 o de kɔni ye sirabakan kasara kɔni fɛnɛ sɔrɔ maa min tanyala o kɔrɔ o de ye maa 2,055 ye wa n'i y'a jateminɛ sifinnakaw olu de kɔni ka ca nin na n'i y'a ta 100 o 100 olu b'u o jɔ ni sara 60 kɔni ɲɔgɔnna si ye minnu ni olu kɔni ye mototigiw ye ni olu ye kasara sɔrɔ siraba yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan bɛɛ k'a fɔ bi an bɛ waati min na laɲini min ni lajɛ min yɛrɛ kɔni kɛra ni a bɛ taliko la ale kɔni b'a fɛ ka min ye yɛlɛmaboloba de don sirabakan kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la o de kɔni kama wa min ye ni kalanbolo ye a taara ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kuma dabɔ olu la fo ka taa bila an ka dugutigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ lasigiden ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka se ka kuma sira kibaruyaw bɛɛ lajɛlen na an ka siraw di ɲɔgɔn ma an ka boli siraw kan ayiwa ni hakɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka se ka ɲɔgɔn bonya ka se ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ sira yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ani sirabakan sariyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bonya donc n y'a fɔ cogo min na an ka jamana la sirabakan kasara a ko ti dugu la a ko dan bɛɛ kɛnɛ k'a kɛra panparanbaw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la maa ti an ka nin yɔrɔ in na yan min b'a fɔ ko ma deli ka taa sirabakan kasara jarajɛkɛyɔrɔ la min b'a fɔ ko ma a mɛn min b'a fɔ ko ma ye ou bien min b'a fɔ k'a man kan maa sɔrɔ o ma b'an jɛla yan an b'a t'an jɛla n'i y'a dan o yɛrɛ ma o yɛrɛ o ye wajibi bɔ o yɛrɛ o ye wasakɛ nka a bɛ kɛ cogo di don o don dɔ maakura bɛna hali bi i b'a sɔrɔ dɔ ye bolimafɛn kura sɔrɔ o bɛ fara an kan dɔ bɛ i b'a sɔrɔ o bɛ dɛsɛ o bɛ bɔ an na donc a m'a kɛ cogo maa tɛ se ba i ɲɛ koli ma k'a cilen don o don an na dɔɔni fɔ walasa nabakuraw k'o mɛn ou bien minnu bɛ yen n'olu ladurela n'olu ye ko sɔrɔ n'u na se ka kɛ an yɛrɛ ka ladilikan digi ye ka
kunnafoni di tɔw ma ou bien ka ladilikan fɔ tɔw ye. Min ye minisiri ye yan'a ale yɛrɛ kɔni ka kuma daminɛ an ka cakɛda min bɛ yen n'o olu bɛ wele ko protection civile ni maa caman b'u dɔn sapeur pompier la olu kɔni ye ayiwa min ye ɲɛyirali kɛ maaw kɔni fɛnɛ la minnu ni olu kɔni kɛra accident ye sira yɛrɛ fɛnɛ kan an kan ka baara fɔlɔ jumɛn ta ka maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛrɛ nka nin kɛnɛ in kan i b'a ye a la belebeleba o kɛra waati min ye o de ye a bɛ fɔ min ko code de la route n'o ye sirabakan sariyaw olu bɛɛ lajɛlen o talen kɔ ka di an ka ladala dugutigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma minisiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ nin wale min kɔni kɛlen filɛ nin laɲini kelen de kɔni bɛ na o de ye min ye mankutuli ale ni sira di ɲɔgɔn ma ale ni an ka ɲa ɲɔgɔn ma wa sira kan fo ka taa hakili to sirabakan kasaraw olu de kɔni bɛɛ lajɛlen na olu ka don an taabolo ani an ka maraw kɛcogoya bɛɛ lajɛlen na ayiwa min bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sira labatoni o bɛ na an bɛɛ lajɛlen kɛ bɔli na an kɛ bolo la wa min ye laada yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sirabakanko la kɔlɔsili bunna ko ni o ye madame Dambele Madina Sisoko ye ale kɔni ye baara ni ka o bila sen kan ka se ka an ka danbew la kɔlɔsili ba ni o bɛ tali kɛ an ka diinɛ ɲɛmaw la fo ka taa se an ka dugutigilakaw olu ma ni an ko o ma ko la chef coutumière ka olu ɲin don nin baara kɛrɛnkɛrɛnnenw na olu minnu ni fɛn min kɔni sifinnakaw ka surun ɲɔgɔn na an ka dugu kɔnɔna na walasa ka ɲɛfɔli kɛ sifinnakaw ye ni ka u kalan ka u dege siraba sariyaw olu labatocogo o ɲuman na siraba boliba caman bolo bingaliw ni danɛmɛwale ni ɲɔgɔn dɔgɔya fanga bonyana kosɛbɛ siraba kanaw la wa o waleya ninnu kɔlɔlɔ sera siraba boliba caman ma o danɛmɛwale ninnu de bi kɛ sababu ye ka na ni fɔɲɔgɔnkow ani sirabakan kasaraw ye an ka siraba kanaw la o waleya ninnu caman ye ɲɔgɔnnɛniw walima ka mobili manga bɔ ka caya ni o ye klaksoni ye walima ka waleyaw kɛ min bɛ se ka kɛ dɔgɔyama ye ka ɲɛsin maa wɛrɛ ma ani ka bolifɛn jɔ jɔcogo la min man ɲi siraba kanaw la ani ka ban ka siraba sariyaw labato minnu bɛ don siraba bolibaw kɔrɔ kana tigilamaw fɛ. ɲini an yɛrɛ fɛ k'a ɲini an balimaw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ siraba n'i y'a dalen ye ko jamana bɛ i mago don a la k'a dilan k'a d'an ma a kun ye an ka taa ka segin a ka nɔgɔya mototigi ka to a ka hakɛ la mobilitigi ka to a ka hakɛ la sɛnɛmatigi fana ka to a ka hakɛ kɔnɔ donc o bɛ sira baara o b'a nɔgɔya kosɛbɛ a to ɲɔgɔn ta la o de bɛ karatabugu mɛn si la donc n'i y'a ye e bɛ se ka sira di mɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye i ka sira di a tigi ma n'i y'i yɛrɛ lakana Ala b'i lakana donc an ka sentiri siri n'anw minnu donna mobili kɔnɔ an ka sentiri siri n'anw minnu donna yɛlɛnna moto kan fɛnɛ an ka kasiki fɛn fɛn bɛ mobili kɔnɔ fɛn fɛn bɛ moto kan an ka ɲɔgɔn bonya parce que journée ni o ye courtoisie ba de ye pour que an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ an ka nɛni dabila an ka kuma camba dabila bɛɛ ka taa i ka hamina ko la i sumalen i bɔra i ka so i ka Ala barikada i ka don i ka so i ka Ala barikada an y'a ye salon na sini mɔgɔ 668 o de sara sirakanko la san mun dar'o kan mɔgɔ 669 salon ta o kɛra mɔgɔ 666 o ka ca dɛ o ye mɔgɔw de ye vraiment olu bɛɛ kan ka kisi an k'a kɛ hɛrɛ ni kunnawolo ye an si kana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ sira ye bɛɛ de jɛ ye danbe bɛ mɔgɔ min na n'a fɔra i kana ko kɛ e t'o kɛ tugun donc e bɛ bɔ so cogo min na i bɛ don so ten de i tɛ perese mɔgɔ kɔrɔ e bɛ baara fɛn fɛn kɛ baara mun ka di Mali ye parce que an ye Mali mɔgɔ tɛna Mali baara ni anw tɛ dɛ an bɛ Mali de baara an ka danbe kɔnɔ o de kɔni ka di anw ye président du récotrade o y'o de fɔ n ye ko n k'o de fɔ maliden bɛɛ ye. bɔra an ka siraba kan hali dugu kɔnɔna na an yɛrɛ b'a ye ko bolimafɛn bɛ yen tiɲɛ don Ala y'a nɔgɔya an ye an ka bolimafɛn sɔrɔ mais ka ko toɲɔgɔn t'a la walisa an toɲɔgɔn ka se ka tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ o kɛ bɛ gɛlɛya kosɛbɛ maliyɛnden ni ɲɔgɔn cɛ bibili b'an wele an ka kanuya kɛ an ka ɲɔgɔn dan kanuya la o ye Ala ka kuma ye o la n'an bɛɛ kelen kelen kan ka taama ka bɛn n'o ye an b'a dɔn ko an mago bɛ laɲini min na o bɛ sabati o de kama an bɛ wele da ka ɲɛsin kerecɛnw bɛɛ kan kerecɛnw bɛɛ ka sɔn k'u ka bibili matarafa o la an b'a ɲini aw fɛ bolofili nɛli a k'o dabila aw ka fɛnɛ minɛ ka sira di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ an ka laɲini ye min ye o bɛ sabati o ye ka adamaden ni kisi o la gouvernement fana bɛ ka baara min kɛ ka musaka min ta ka don a la an b'a dɔn ko o tan tɛna kɛ fu ye ni ANASER yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna maa caman min n'o tora siraba kasan kan a ka ca ni ye Ala ta ye
ni an bɛɛ kɛlɛkɛ kan ka ni matarafa. Ye min fɔ a la sirabakan kasara kɔni na sirabakan kɔni na o de ye k'a fɔ an ka nin na kana parce que adamaden n'i y'a mɛn diɲɛ kɔnɔ i bɛ diɲɛ kɔnɔ i nin de b'i la ala yɛrɛ ye nin lakana nin fɔ k'a gɛlɛya f'a ye haramu dɔw wuli pour que nin ka se ka lakana nin ka bon ala yɔrɔ kosɛbɛ kira fana sallallahu alaihi wasallam a ye fɛnba duuru min fɔ minnu lakananin don silamɛ bolo jagoya la o dɔ ye nin ye mumini ɲuman a da tɛ maa tɔɔrɔ a bolo tɛ maa tɔɔrɔ donc an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ mumini ɲuman ye ala k'an bɛɛ kɛ sirabakan sariya labatobagaw ye welekan laban ye min ye o de ye k'a fɔ an silamɛw an da bɛ sirabakan ko la san o san an bɛ kutuba dilan k'a labɛn a kama walisa an balimaw parce que muminu bɛɛ ye ɲɔgɔn balima de ye walisa an balimaw bɛ se ka kisi sirabakan kasara ma cogo min na n bɛ n ka kuma bɛɛ kuncɛ ni min ye o de ye barikadali ye ka taa gouvernement ma ka taa ANASER yɛrɛ ma parce que ANASER ye bina fɔ bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen ministère des transports niveau la min ɲɛsinen bɛ sirabakan ma vraiment an b'u nɔ ye ka ɲɛda kura ka o ta ka o di mali ma ka o kɛ siniɲɛsigi ye an b'a fɔ ko o kɛra kumakun ye min kɛra fidɛma san 2026 o sigi ta k'o tan ale ni kelen na o kumakun olu ye o baara minnu ni olu nun donna kunun ko tarata bamakɔ faba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka CICB kɔnɔ min ɲɛmaya ni o talen kun do ka o di Musa Dɛka balima ni ale ma ye min jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ an ka fɛn min kɔni ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw olu yakubayali la an ka jamana kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kumakun olu tara ka o kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye baara ɲɔgɔnma ye jamana ka cakɛdaw ale ni kɛnyɛrɛye cakɛdaw olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min kɔni ye o siraw ka ta ka o lajɛya ka o kɛ an ka jamana sɔrɔ boso siraw o yakubayali sira dɔ ye fɛn min kɔni an ka kunnafoni ɲinina Mohamed Sanusi ale kɔni tun bɛ o kɛnɛ kan an ka jɛni ka an ɲɛmada tarata don marsikalo tile 26 san 2026 an ka ɲɔgɔn dalajɛ soba min bɛ n'a bɛ wele Centre International de Conférence de Bamale kɔni ye bisimila minɛ min bɛ tali kɛ jɛkulu belebele min u bɛ wele ko Forum International de l'Entrepreneuriat au Mali n'a bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye baara o kunkanko la tabu 11 na i b'a ye o daga o kɔni o kɛnɛ o kɔni o sigira ni a dalasuru de kɔni ye FIDEM 2026 ye i b'a ye kɛnɛ in a bilalen bɛ maa min ni o de kɔni ka ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kɔrɔ a ka ja o ka bonya kɔrɔ ni o bɛ tali kɛ monsieur Musa Dɛka Bali la ni ale ye an ka Conseil national du patronat fo ka taa bila an ka jɛkulu yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ o kɔni o ɲɛmaa ye ale de kɔni fana ye nka kɛnɛ in a kɛra min ye an ka jamana marabaaw olu ka ciden yɛrɛ kɔni fana ɲɛna ni o bɛ tali kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnyɛrɛye baaraw ma ani min ye denmisɛnw ka baara ko ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ka baara ko ni kalanbolo ka ɲɛsin baara taasira kɔni fana ma ni o bɛ tali kɛ Umu Sal Sheikh la wa jamana marabaaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a ye foli ni waleɲuman dɔn ko o ta ka min ye Musa Dɛka Bali k'o sɛgɛrɛ fo ka taa bila maa minnu ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni fana sigi ka foli kɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ko gouvernement du Mali a hakili b'a la a b'a dɔn ko bi bi in na n'an b'a fɛ ka kow yɛlɛma Mali kɔnɔ wajibi ko se ka di entrepreneurs ma a b'u ka vision na u bɛ k'a baara kɛ an bɛ se k'a fɔ 2022 aw yɛrɛ bɛɛ y'a dɔn ko ministère de l'entrepreneuriat o créera et tout récemment il y a seulement quelques jours la stratégie nationale de l'entrepreneuriat et son plan d'action a été adopté en Conseil des ministres. min ye Musa Dɛka Bali ye ale yɛrɛ kɔni ma to fo a ka jaabi yɛrɛ kɔni di minisiri ka kuma fɔlɔ yɛrɛ kɔni fana la a ye tasibila ani waleɲuman dɔn ani weleweleya k'o kɛ ka ɲɛsin wa jamana yɛrɛ kɔni fana ma a ye a yira k'a fɔ jamana marabaaw wa u bɛ baara min yɛrɛ kɔni fana kan a ye baara ninnu ka kanu ka baara ninnu k'o waleɲuman dɔn wa min bɛ tali kɛ dɛmɛ yɛrɛ kɔni fana la ka ɲɛsin an ka kɛnyɛrɛye o na se ka yiriwa cogoya min na a y'i da don o bɛɛ lajɛlen kɔni fana la jamana bɛ ka mun kɛ wa jamanadenw ye ka ɲɛsin dɛmɛ ta sira kan nin kɛra lafiya sira ye an ka siraba bolibagaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Bamako ale ni Kulukoro o sira in bolila diɲɛ don o don o y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min kɔni o siraba minnu ni o baaraw bilalen don sen kan baara ninnu kun ɲɔngirinnen bɛ ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye tajiko gɛlɛyaw olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ko taji min ma ko gasoil ye k'a yira k'a fɔ ko o baara ko o talen don tuguni ni ka a bila sen kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka siraba min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko RN27 ale kɔni baaraw olu taara ka u nun don ni fanga ye ko kura walasa fɛn min kɔni ye baara mun ni a nun donna a ka se ka kuncɛ a ka se ka kɛ siraba ye min ni a bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen mago ɲa ni a siraba dilannen ni a nun donna an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général ye Asimi Goyita ale fɛ san 2024 ale ni 4 o wagatiw la k'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko a baaraw kɔni bɛ sen kan min ni a kɛn bɛ ka cɛdon caman o kɛ k'a yira k'a fɔ o kɛnɛ kan an ka an ɲɛmada an ka kunnafoni dila Musa Danbele ale ye min sɔrɔ o fɛ
kalo damadɔ baara jɔli ale kɔfɛ kulukoro sira ale kɔni baaraw nun donna an ka jamana kɔnɔ tuguni an balo donna k'a fɔ route nationale 27 min ni ale kɔni baaraw kɔni nun donna san 2024 waati la an ka jamana ɲɛma gendarme Asimi Goita ale kɔni fɛ sa ka kɛ ni gɛlɛyamisɛnnin caman ye baaraw kɔni kun jɔra an balo donna k'a fɔ ka kɛ ni wulikajɔ min ni a kɛra an ka minisiri fɛ ni o ye madame Damele Madina Sisoko ye ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa baara in kɔni ale bɛ se ka kɛ cogo min na jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na an balo donna k'a fɔ gɛlɛya min ni o kun kɛra sababu ye sa ka baara in kɔni jɔ sa o bɛ tali kɛ tajiko gɛlɛya fo ka taa se gɛlɛyamisɛnnin caman ma minisiri ale ka fɔla ka kɛ ni a ka wulikajɔ ye ka taa ɲɛda yɔrɔ kofɔta in kɔni kan a yɛrɛ k'a fɔ kɛmɛ sarada 30 bɔɲanko ko o kɔni kɛra nin siraba kofɔta in kɔni na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na hakilina jigi don an bɔra donna k'a fɔ sira in kɔni ale bɛ fɛn min ye baarakɛda min kɔni bolo sa o bɛ tali kɛ kofɛkɛ Mali EGK ale ma an b'a dɔn k'a fɔ ko nin kelen ka fɛɛrɛ an dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye siraba kofɔta min ni ale fɔra ni a baara kun jɔra an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔ bɛ tali kɛ kulukoro siraba in na ni o route nationale 27 ye a baara ka se ka teliya cogo min na ka ban ka bɛn a waati ma walasa malidenw bɛ taa ni ka segin min kɔ lafiya kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na ni wulikajɔ in kɔfɛ sa jamana kɔnɔdenw dɔw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin baara kofɔta min ni a bɛ sen na fɛɛrɛ ka tigɛ ka se ka baara in kɔni teliya sa olu bɛ se ka boli lafiya kɔnɔna cogo min na siraba in kɔni ale sanfɛ cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyamisɛnnin caman u y'u sɔnni sɔgɔ n'u bɛ tali kɛ fɛn min ye poussière min n'o bɛ wuli siraba ale sanfɛ jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka siraba in kɔni ka a sɔn ji la sɔgɔma ani wula bɛɛ lajɛlen fɛ walasa poussière min n'o bɛ wuli u ka se ka dɔ bɔ o la cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔni kɔnɔna na. N'o ye an ka jamanakuntigi fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ lajɛlen fo bon sira in kɔni dilanni daminɛna a bɛ san 1 kɔ bɔ bɛ san 2 bon sira in an bɛɛ ta de don jamana ta de don a kɔni ka d'an ye nin kɔfɛ hali ni sira in banna san 1 nin kɔfɛ san 1 ni sira in bɛɛ lajɛlen sela ka ban o ka d'anw ye parce que ni sira in banna jamana bɛ se ka ɲa a bɛ dɔ bɔ dugu poussière la a bɛ na ni développement ye an ka jamana kɔnɔ a kɔni ka d'an ye hali ni baara continue na su ni tile o ka d'anw ye o kɔfɛ jamana toujours mɔgɔ minnu bɛ sira dilan na n'u sera ka hakili to minnu bɛ ka baara kɛ ka hakili to o la pour que kuma bɛɛ ka to ka yɔrɔ lajɛ ni baara taabolo ka ɲi o fana b'a kɛ sababu ye baara teliya sinon baara sumayana nin waati in na dɔɔni mais nin waati in na fana o commencera k'a daminɛ a bɛ ka teliya dɔɔni dɔɔni mais toujours ni mɔgɔ minnu b'a la k'a jateminɛ u ka jilaja ka dɔ fara jateminɛ kan pour que an ka jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la ni sirabaw cɛla jamana kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya hali mɔgɔ minnu ka ɲi ka na an kɔfɛ a bɛɛ bɛ lafiya anw dɔrɔn tɛna lafiya sɔrɔ minnu bɛ na an kɔfɛ olu bɛɛ b'a lafiya sɔrɔ. An hakili la sirako kɔni ye initiative ɲuman ye jamana ma parce que jamana o jamana b'a dɔn ni sira ta kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ développement yɛrɛ ma nɔgɔ a kɔnɔna la sinon sira in a b'a baara ka daminɛ degun tun bɛ yan parce que i b'a fɔ la que sira de ka tigɛ wagati dɔ la pour que mɔgɔ dɔw ka se ka passer donc maintenant wagati dɔ ni wagati dɔ la mɔgɔ bɛ obligé ka sira misɛnninw de ta ka t'u ka ciw la bon degun b'u la sira dilan kɔni ye wajibi ye mais ni sira fana bɛ dilan jateminɛ kan ka kɛ a bɛ se ka baara bɛ se ka teliya cogo min na pour que mɔgɔ fana na degun dɔ fana sɔrɔ sinon actuellement kɔni an bɛ yan ne ka butigi bɛ yan ne bɛ ni magasin sara butigi 2 de bɛ ne bolo yan dɔ filɛ yan dɔ filɛ yan fɛ donc maintenant baara in de b'a daminɛ fo sisan an bɛ se k'a fɔ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna na gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna ka ca parce que waati la dingɛ yɛrɛ kun tigɛra yan n tɔɔrɔ n'akili b'a la dingɛba kun bɛ yan nɔ hali mɔgɔw kun tɛ se ka ba tigɛ ka don an kunna yan mais an kɔni an y'a bɛ supporter mais actuellement goudron dara fankelen bɛ ka baara sisan mais hali sisan an bɛ mun ɲini autorités fɛ u ka essayer u ka se ka baara in ka accélérer dɔɔni ka teliya dɔɔni sinon i b'an sigilen la tan an bɛ tile bɛɛ ban poussière de sama na yan fo su wala ne yɛrɛ mura bɛ ne na sisan ça fait plus de 6 mois mura in tɛ ka nɔgɔya ala ni poussière sama na sababu ye donc voilà donc maintenant u k'a lajɛ ou n'u bɛ se ka dɛmɛ mun d'an ma k'an se ka dɛmɛ an ka se ka temps mun tora ne ni sera ka se ka ban an ka se ka a surmonter cogoya min na sinon i b'a dɔn poussière ni fɛn bɛ mɔgɔ bana mais an ka laɲini kɔni a ka se ka ban teliya de la parce que an bɛ ka magasinw sara an bɛ denbayatigiw de ye donc maintenant sira dilan a si t'a degun dɔw kan siradala sigibaw kan voilà donc maintenant u k'a lajɛ u ka se ka ko lajɛ pour que a bɛ se ka teliya cogoya min na. sira dilanni a bɛ na ni lafiya y'an bɛɛ de ma n'i y'a ye an bɛ degun dɔw kɔnɔ sira ka an ka siraw ka dɔgɔ an b'o don degun kɔnɔ mais sira in dilanni a bɛna nafaba de ɲan ye don n'a nataw la mais diyagoya foyi tɛ kɛ ni gɛlɛya tɛ a gɛlɛya dɔ bɛ yen i b'o de ku walasa ka sɔrɔ ka nɔgɔya sɔrɔ donc diyagoya a gɛlɛya an b'o ku don dɔ maa bɛ don dɔ kɔlɔn sen don dɔ min nɔgɔ de kama mais n'i ma kɔlɔn sen i tɛ don dɔ siniɲɛsigi sɔrɔ dɛ donc an ko ka nin gɛlɛya in o tɛ problème y'an bolo ne yɛrɛ bakun kɔni o tɛ problème y'an bolo an kɔni sigila nin ye an ka sira ka se ka dilan walasa an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na o kɔni ne kɔni ka hakilina ye jamana ka taabolo la voilà. Bon a poussière ko de bɛ k'an sɛgɛn fɔlɔ quoi poussière kɔni man kan yɛrɛ awɔ
bon ne kɔni bɛ laɲini min f'u ye dɔrɔn u k'u teliya dɔrɔn u ka sira dilan dɔrɔn a banna poussière bɛ k'an sɛgɛn yan nɔ awɔ ne b'o dɔrɔn de ɲini u fɛ. alhamdulilayi sira bɛ ka dilan a ka fisa sisan ka tɛmɛ fɔlɔ kɔni kan ma parce que hali aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na dɔw bɛ ka bɔ poussière la bon gidɔrɔn fan dɔw banna bon halisa dɔw bɛ ka dilan quoi ma n'a kɔni taara nin cogoya in na kɔni i m'a dɔn a bɛ kɛ ɲɛtagaba de. an bɛ dugawu don kɛ sa nin siraba kofɔta min ni ale dilantɔ filɛ an ka jamana kɔnɔ sira in ale ka se ka kuncɛ a kuncɛko ɲuman na ka tila k'a ɲini malidenw fɛ u ka boli sira ale sanfɛ hakilisigi ani ladamu ale kɔni kɔnɔna na walasa sirabakan kasara ale bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na cogoya min ana an sigi fa ka taa diɲɛ seleke naani kunnafoniyaw ni ka taa olu tɛntɛn ka na u mugu bɔ ni ka o di aw sigilen ma ani an ka kunnafonidila min ka kumasen ye o ye Sulemani Hayidara ye an ka jɛn ni k'a ɲɛmada a ye mun sɔrɔ diɲɛ seleke naani fɛ ka o di aw tulo kan ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a bɛ wele ayiwa 25 mars n'o o ye journée de commémoration ye Ghana jamana ale a boloma dɛmɛlen Brésil jamana kɔni fɛnɛ fɛ olu ye hakilina belebele dɔ ta min n'a bɛ tasi bila kɛ ka hakili jigin kɛ ka ɲɛsin diɲɛ keleya tɔnba n'a bɛ wele Nations Unies i b'a ye nin cɛsiri ni wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra kun de ye jumɛn min ye binkali wale min taara waati tɛmɛlenw kɔni na ka adamadenya ka se ka o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min n'an bɛ tile min na olu kɔni y'a yira k'a fɔ a kan ka kɔn wa i b'a ye o kɔni o tɛ se ka kɛ sira wɛrɛ fɛ fɔ min ye an ka sigikɛ kuma ani ka lajɛw yɛrɛ kɔni ko olu labɛn min b'a to maaw bɛɛ lajɛlen hakili o jɔlen na to wale jugu min n'a kɛra ka tɛmɛ kumaɲɔgɔnya k'o kɛ ayiwa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye dilanni yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa ni o ye ka se ka hakili to o la sɔrɔ ta sira fo ka taa bila min ye gɛlɛya min taara ka hadamadenya yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ o na se ka dilan ni sira o sira ye b'a k'a fɔ ka se ka o jurudow min n'o kɛra ka juru k'a bɛɛ lajɛlen sara an bɛ waati min na bamananw ko ten ko yiri binnen o lasuma tile man di i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na wa taji ko bunangu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan e ko gɛlɛya belebele o ma don a la wa sira min bɛ n'a bɛ wele Detroit Dormuz ni ale de kɔni ye taji n'i y'a sigi 100 o 100 o bɛ tɛmɛ o sira kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ min ye ka se ka diɲɛ jamana tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka bi o baara in bɛɛ lajɛlen kɔni donnen bɛ gɛlɛya la ka sabu kɛ kɛlɛjugu min bɛ l'Amérique jamana ale ni Israël faralen ɲɔgɔn kan wa min ye ka se ka u ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o y'o gɛlɛya o sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min b'a to taji sɔrɔli a na gɛlɛya i b'a ye a la kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye min ye bi o de ye n'i y'a jateminɛ wa pétrole min bɛ tali kɛ a barili la wa min ye o miliyɔn caman o de kɔni olu kɔni na kɔli an bɛ waati min na ka se ka diɲɛ jamana tɔw ka se ka olu lasɔrɔ o min ni o kɔni bɛ kɛ i bɛna ye k'a fɔ a bɛna gɛlɛya lase diɲɛ jamana tɔw ma bari an y'a fɔ min ye 100 o 100 taji min y'a sigiyɔrɔma 20 o bɛ tɛmɛ o sira kofɔlen fɛ ni gɛlɛya kɔni donna Detroit Dormuz yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu kɔni fɛnɛ ye pétrole a bɔta o na dɔgɔya ni bɔta dɔgɔyara i b'a ye k'a fɔ min bɛ sugu la diyagoya de don dɔ na fara o sɔngɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a bɛna kɔlɔlɔ k'a lase ayiwa maa minnu ni olu mago tɛ taa ni taji yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ tajiko ta bɔlen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ a la an ye Detroit Dormuz fɔ ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni ye sira ye diɲɛ magoɲafɛnba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen a caman bɛ tɛmɛ ale de fɛ dɔw ye angɛrɛ ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko bi an bɛ waati min na yalima farafinna olu bɛna kɛ cogo di i b'a ye ni angɛrɛw ni o kɔni ma sɔrɔ yaasa sɛnɛfɛnw ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma don e ko o tɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ka se min ye Afiriki jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a bɛna kɛ sababu ye ayiwa taa ni ka segin o kɔni o na don gɛlɛya la walima dɔ na fara o sɔngɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa i bɛna ye k'a fɔ angɛrɛ min ni anw mɔgɔ wɛrɛ kɔni bɛ jɔ a la an ka magoɲafɛnw kɔni fɛnɛ la i b'a ye o fɛnɛ sɔrɔli o na kɛ a dan ma kɔlɔlɔ ye o min n'a kun bɛ farafinna jamana kan e ko waati yɛrɛ fɛnɛ ma se ten ayiwa farafinna olu ka se ka baara minnu ni olu bɛ se ka boloda teliya kɔni na ka ɲɛsin ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o de ye min b'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ na se ka an jɔ an kolo la an ka dumuniko ani an ka baloko o taasira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o tɛ se ka kɛ fiyewu ayiwa fɔ min ye angɛrɛ min bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yen nɔ n'an m'a wele ka an yɛrɛ ka nɔgɔw ka se ka olu don baara ko olu baaraw kɛ a kɛcogoya fɛnɛ la ani sira minnu bɛ se ka bɔ an ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ wa n'o ye farafinna duguw ye min b'a to an yɛrɛ na se ka
ka an ka angɛrɛw lase ɲɔgɔn ma cogoya min na o bɛ kɛ sababu ye an gulonnen o na bɔ diɲɛ jamanaba ninnu fana la kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ a kow la an na kisi a kɔlɔlɔ caman ma. walasa ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ye ale nasiraw fɛ dolanci ko hukumu kɔnɔna na baara ɲɛbilaw talen don ka o kɛ an ka samatasɛgɛw walasa u ka se ka u kunda Saint Petersburg o kan o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw fɛ yan nɔ an ka dolanci soba ni o ye Fédération Malienne ye ka yira k'a fɔ ko o fɛnɛ kalafili baaraw olu bɛ sen na walasa ka faamuyali sɔrɔ o la hali bi ko kura an ka jɛni ka an ɲɛmada Lasim Sise ale ka sɔrɔtaw fɛ. Badenya balontan Mali ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ degeli karamɔgɔ Tom Saintfiet ale ye wele bila dolancila 24 ma bi mercredi donya in na pour que olu ka se ka na ka se ka badenya balontan ale tan min bɛ kɛ tarata don marsi kalo tile 31 san 2026 a bɛ kɛ stade Gazprom Arena ale kɔnɔna la Saint Petersburg Rusikaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 Russie ale heure la nɛgɛ kanɲɛ 17 Mali ale heure la ni ye lisi ta k'a lajɛ an bɛ a lakɔlɔsi k'a fɔ ko maa dɔw bɛ lisi jɛ dolanci la Mali kɔnɔ Mali dolancilaw la minnu ni mɔgɔw b'u tɛgɛ ŋɔni sin u la ni u ma u ye Mali ale lisi la ɲininkaliw bɛ caya o dɔ bɛ tali kɛ i bisuma ale la Lasini Sinayoko El Bilali Touré Amadou Aïdara Sekou Ɲagate Nene Dorziles Djiki Jara Amari Traoré Mamadou Sangare Oyo Kulubali Kamori Doumbouya Mohamed Kamara Lassana Kulubali olu mɔgɔ damadɔni kɔni déclarelen don nin wagati na a kun tɛ dɔwɛrɛ dɔw ta ye jogini ye dɔw ta ye k'u sɛgɛnna fiɲɛ bɔ wa dɔw yɛrɛ ta ye sokɔnɔna ko kibaruya dɔw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ o fara ɲɔgɔnkan min ni o bɛ kɛ yaasa ka nin badenya balontan ale kɛ Russie o baaraw olu bɛ daminɛ sini alamusa marsi kalo tile 26 Saint Petersburg Russikaw fɛ. Fédération Malienne de Football ale ɲɛmaya ɲini okumu kɔnɔna la candidature 3 olu kɔnɔna seginna o tigiw ma Mahazu Baba Sise ale kelen de bɛ sira kan nin wagati in na commission électorale de la FEMAFOOT ale kɔni ye dossier 4 mun ni olu déposera secrétariat la marsi kalo tile 17 tɛmɛnen sɛgɛsɛgɛli olu kɔfɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ dossier 3 min ni olu la seginna ka da kun 2 kan kun fɔlɔ ni o bɛ tali kɛ parrainage ale la kun 2nan o ye dossier dafabaliya ye o candidature bɛ tali kɛ Madame Jenebu Diallo, M. Badra Ali Keita ani M. Amadou Mahaman Sango olu ka candidature la. Commission électorale ale kɔni y'a ɲini M. Mahazu Baba Sise ale fɛ ka se k'a ka maa 2 olu nɔrɔ bila. Maa 2 min ni o bɛ tali kɛ Madame Lala Menti Mohamed ni ale ye directrice du centre de médecine du sport du Mali fo ka taa se M. Halidou Maïga ma ni ale ye médecin de l'équipe nationale ye ka da kan ni maa 2 bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ministère des sports ale la. Fédération Malienne de Football ale ka stati o sariya sun dɔ b'a yira n'o bɛ tali kɛ sariya kisɛ 69 tomi 4 ale kan ka yira k'a fɔ ko maa o maa ni e kɔni bɛ baara kɛ Fédération Malienne de Football ale kɔnɔna la ko fɔ n'o y'a sɔrɔ i tɛ baara kɛ ministère chargé du sport ale kɔnɔna la dossier kelen min bi nin wagati in na ni o bɛ sira kan ni o validera yanni kalafili ale cɛ kalafili min bilalen don ka avril kalo tile 16 ale ma kɔnɔ o ye Mahazu Sise ale ka candidature candidat minnu ka dossier la seginna u ma ko yamaruya bɛ u bolo ka se ka dama kasi kɛ commission d'appel des élections ale la yanni wagati kofɔlen dɔw cɛ ni o bɛ Fédération Malienne de Football ale ka batakiw kɔnɔna la bataki min ni o kɛrɛnkɛrɛnnalen don élection ale labɛnw kama. Nin bɛ dansi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin ka kan aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ o tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam.